يما أموال الهوى يما أموالية يما أموال الهوى يما أموالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما أموال الهوى يما أموالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambi masara mani foka barkada le mi sonani ka biduya irana ka fuli ani walin mando ko lase aw kelengena bela jelema dana talila kada nyeta tv ka ni doko tele nyeta kreng jem kam ni afleka o flen watina abe fo ma faso jokene jem kam mi me nyana ma tele nyeta jabarani so sanfe doko ni wati kelena ambi fuli ani walin mando ko lase aw kelengena bela jelema dana ani kanu talila ka nyeshi jabarani so kufolema ka aw befo ka bela chile walin mando ni anka jamana ta kalaje ibaye ka fo jamana badu jamana mi adugukulu fense ka bo koswe wo nyininu ni nyefotuko la ma hagli juru chane no fe lu ayira ka fo anga dugukulu dugujugoro nafulo o chiama dashilembe adugukulu jugoro o kana ye kata fo o jamana kelen konnana mawku daire mere soro kaseka odun walma kaseko soro o yigole abaye kongo be mafa o jamana kelen konnana dugujugoro nafulo membe anfe anga jamana kono ahake beta jilla abi soro mali fanjumeni anga jamana muna a desembe ka dugujugoro nafulo ka atonobo akisa be tugo jumeni lade dugujugoro nafulo nabi jamana kono walma chiama be jamana konnana nafa jumembala abseka jamana bon nokolawa nunu bela jele ni ala sona ma bino jabi soro bi anga baru konnana wala sanga seka famnyalu soro kisala wal maka jabi soro kisala anye wele bla anye domba ma bari ko bela jele ko anye domba jibril jallo ale dugujugoro nanfulo wal ma dugujugoro kisaw kaseka kalanke o ka anye domba badu wajekulu chamambe jamana kono ale resembe o barawla ma hakili juru chanine do ma do min ka nyini fanga ka bo kosebe dugujugoro nafulo kungan ko krofola o kama anye awele kana bi ana ka seka baro sigike aka seka adado nyingali munu mana soro ka ke ola ka seka fesel ke ala mba jiga ka fo bi baro ina fa bina bunya kosebe maldire kelngene na bela jelenka mali kono hakaja mali de munu silendo jamana re ko kanam ambe befo ninga bela jelen walen bado yoni anga temeni nyinga luye ka fulike anga mawelele na folo ka fo bismillah keneka jibril jallo assalamu alaikum alaikum salam rahmatullah somo bedi ba enche bashite bembayadu alhamdulillah jallo aywa jibril jallo ka fulike ni wati na kanyeshi telenyata flebo okay bi rafu tabarkala ki walen mondo ka faso jobara la tabarkala ka se ka kunafoli jene yini ka di maliyo ma ne bolo do fana jamana jodo e ki fo ki wala ñu mondo tabarkala ki ka flel kala bela jelen fo mali kono mali ko ka tele ra fana barakala bela jelen fo alhamdulillah donc o foli kant me fa ka la sima tabarkala voilà ayo amba foko ijalo ambe ire foka fulini buya masegen ke kata ire ro bari anyi chi blame amba do uluka jo ni bulbulu fanga ka bo koswe na ko bela jilen blaka na nga wele jabi jamana kun kan ko croford do anga da do dugu jukoro na fulu kola ambe o buya masegen ke kata iro tele nyata ni radio nyata re nyamoga sore tokola ayo jibril jalo niko dugu jukoro na fulu mundo de abi tuga jumeno danfara jumeno danfara jumen buche dugu jukoro na fulu kola mundo de d'accord merci beaucoup comme il est présenté bon absaka ke mo ko chaman do bendo mais mbe segi kan yere nya fo me kuma la ga jabarani ka parce que les experts ingénieurs géologues miniers nga bara
kalan ni n ka baara bɛɛ ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ nafolo mɔgɔw b'a fɔ dugu jukɔrɔ la mais hali dugukolo sanfɛla la nafa b'a la ah oui donc kuma a dɔw bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ hali ma taa dugukolo jukɔrɔ ma taa dugukolo jukɔrɔ olu bɛ dugukolo yɛrɛ sanfɛ an n'o bɛɛ dɔn bi jɛmu kan voilà donc an b'a fɔ dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw mais caman bɛ sanfɛla yɛrɛ la dɔw bɛ hali ji kɔnɔna na tabarikala voilà donc c'est pour dire que comme bamanankan ma nɔgɔn dɔɔni ka fɔ i bɛ nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ mot kelen o de b'a to an b'a fɔ dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw sinon a nafolomafɛn ninnu bɛ hali dugukolo sanfɛla la wa dɔw bɛ hali ji jukɔrɔ fana voilà donc ne ye expert géologue min ye n ye association dɔ président ye n'a bɛ fɔ o ma ko APVRM Mali dugukolo nafa o kɔrɔ ko association pour la promotion et la valorisation des ressources minérales du Mali, Mali dugukolo nafa. An ka tɔn tɛ politique tɔn ye, an ka tɔn dabɔ kun fana tɛ ka nafolo ɲini, an ka tɔn sigi kun ye ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ cogo min na ni hakili ɲuman ye, hakili ɲuman min b'a to an ka dugu jukɔrɔ nafolo, an b'a fɔ dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw mais an bɛ tila ka don o kɔnɔna la, nafa min b'an ka dugukolo la, a sanfɛla o a dugumala o, a bɔli bɛ se ka nafa lase jamana ma cogo di ani ka se ka nafa lase jamanadenw ma cogo di an ka wuli ka jɔ ɲɛsinnen b'o ma bon n yɛrɛ fana ye n bɛ cours di kalanso belebeleba fila la n bɛ master 1 ni master 2 n b'olu kalan tout ce qui est ressources minières n ye école karamɔgɔ fana ye donc n ye enseignant chercheur fana ye université la supérieure la ka fara o kan fana n ye baara caman kɛ mine caman na Mali kɔnɔ voilà donc o expérience n'o dɔnni o kama n ye consultant fana ye société ba caman bɛ yen ne b'olu ka consultation kɛ n bɛ u dɛmɛ ɲininiw ni fɛnw na n'u wulila ka s'i ma i b'u dɛmɛ ka hakili jagabɔ ɲɛgɛn pour que n'u bɛ taa dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ninnu ɲinini na u bɛ se ka taa a recherche kɛ cogo di a bɛ se ka nɔgɔ u bolo cogo di o ye consultant ka baara ye ne b'o fana kɛ voilà donc je reviens maintenant i ka question kɔnɔna la n'o de ye dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ mun don dɛ bon dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw ressources minières bɛ yen ressources minérales bɛ yen ressources minières ye fɛn o fɛn n'o bɛ se ka bɔ duguma wa sanfɛla la o nɛgɛmafɛnw b'o la n'a bɛ fɔ o ma ko sanu pierre précieuse b'o la olu tɛ bɔ dɔw bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ o dɔw bɛ bɔ dugukolo sanfɛ hali sanu yɛrɛ sanu dɔw bɛ sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ sanu dɔw bɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ Jibril Jalo ni yɛrɛ tun ye an ka maa caman ka jateminɛ la i b'a ye k'a fɔ maaw bolo sanu kɔni n'i ma dugukolo kɔni seni ka taa dugukolo jukɔrɔ i tɛ se ka sanu sɔrɔ cogo si la o ye faamuyabaliya ye sanu yɛrɛ hali ni y'an ka laadala dama ninnu caman ye olu ye sanu ye dugukolo sanfɛ fɔlɔ de sanu ka taa ɲini duguma ah oui donc maintenant pourquoi parce que sanu très généralement sanu gulonnen don fara dɔw de la fara ninnu bɛ kɛ kulu sanfɛlaw de la ka caya bon ni san tora ka na i b'a dɔn ala ye diɲɛ da a ka ca ni 100,000 san 100,000 san mana na k'o kulu ninnu o ji o bɛ sanu mugu bɔ kulu ninnu na k'a cɛ ka taa n'a ye kɔ la ou bien ka taa n'a ye ba la bon musow fɔlɔ la an ka damada musow olu tun b'o sanu murumurunin min ye kɔda ni bada la olu b'o ta k'o ko o bɛ gramme dama sɔrɔ la donc i b'a ye a ma se ka taa dugukolo sen dugukolo sen ko foyi voilà o y'a sɔrɔ dugukolo sanfɛ i t'a ye hali an ka dugu dɔw bɛ yen kangaba ninnu fanfɛla la fɔlɔ la i tun bɛ musow ye u bɛ filen ta ka taa bada la u bɛ ba bɔgɔ cɛ sisan u b'a ko u bɛ sanu bɔ a la donc senni foyi t'o la donc c'est pour dire que sanu bɛ sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ cogo min a bɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ ten a modèle dɔ yɛrɛ bɛ yen o bɛ sɔrɔ hali ji kɔnɔna na a bɛ f'o ma ko dragage olu bɛ taa ni bateau fitininw ye ba kɔnɔna la bon waati dɔ la fanga yɛrɛ tun wulila ka fɔ baaraw ka jɔ an ka jamana o est interdit non pour le moment mais kɔfɛ an bɛ tila ka don o fana kɔnɔna la donc maintenant plongeur de bɛ ale bɛ jigin ni tuyau ye ka taa da babɔgɔ la babɔgɔ bɛ yɛlɛ pompe sanfɛ tapi dɔ bɛ yen sanu misɛnninw bɛ déposer sanfɛ donc i y'a ye k'a fɔ sanu bɛ bɔ hali ji kɔnɔna fana la donc n'i y'a bila i kunna k'a fɔ tant que i ma dugukolo de sen ka taa sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ non kuma ninnu faamuyabaliya don sanu bɛ sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ a bɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ donc ressources minières bɛ yen minéral bɛ yen sanu ni lithium ni
jama ni fɛn o a fɔ olu bɛɛ ma ko ressource minière ressource minérale i bɛ taa sɔrɔ olu ye pétrole gazi hali ji kelen kelen min n'an b'a min c'est pour la i b'a sɛbɛnne y'a kan ko eau minérale i y'a faamu a ji dɔw fana a ji ɲuman dɔw bɛ sɔrɔ dugukolo jukɔrɔla la donc fɔ ma ko eau minérale ninnu i bɛ taa sɔrɔ substance minéraux de b'a kɔnɔna la a ji i b'a différence b'a ni an ka bakɔnɔ jiw ni ɲɔgɔn cɛ donc c'est pour dire que olu de substance minérale ye mais les ressources minières ale bɛ don substance minérale kɔnɔna la mais substance minérale tɛ don ressource minière kɔnɔna la i y'a faamu donc o de y'a dafara ye donc maintenant mais ni an ka jamana ta k'a lajɛ très généralement ressources minières de développé len anw fɛ yan bon ressources minières surtout sanu Mali yɛrɛ dɔnnen don ni sanu ye depuis Kanku Musa ka wagati ni ye Mali yɛrɛ ɲininkali kɛ jamana dɔw la u b'a fɔ k'u tɛ Mali dɔn mais n'i ko Kanku Musa ka jamana ni ye sanu kofɔ ka Kanku Musa kofɔ u b'a fɔ k'u b'a dɔn jamana min don donc c'est pour dire que ressources minières n'o ye an ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw a n'a sanfɛla a bɔli daminɛna a ka ca ni san 100 san 1000 Mali kɔnɔ yan voilà mais malheureusement an ma se ka dɔwɛrɛw de développer kosɛbɛ o kɛra majɛba de ye mais baro kɔnɔna la an bɛ se ka don o kɔnɔna la Jibril Jalo i ye dugu jukɔrɔ nafolo fɔ sisan lithium b'o la uranium b'o la ka taa se sanu yɛrɛ ma ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma a jiralen don k'a fɔ ninnu caman bɛ an ka dugukolo jukɔrɔ Mali dun ye jamanaba ye min dugukolo fɛnsɛ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ farafinna jɔyɔrɔ tan fɔlɔ minnu bɛ yen nɔ minnu jamana dugukolo ka bon Mali bɛ olu cɛ la nka a bɛ anw ka dugu jukɔrɔla walima a bɛ an ka jamana fan bɛɛ fɛ wa walima yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛ yen nɔ i bɛ se ka dugu jukɔrɔ nafolo caman sɔrɔ u dasilen bɛ yɔrɔ minnu na. Merci beaucoup. Effectivement yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen par exemple n'i ye sanu ta sanu bɛ Mali sud ye yɔrɔ jumɛn ye Mali worodugu voilà k'a daminɛ Sikaso dugumala la Furu Kɔlɔnjɛba ka na Yanfolila ka na Kalana olu bɛɛ Mali sud de ye yen yɔrɔ ninnu fanfɛla bɛɛ lajɛlen i bɛ sanu sɔrɔ yen sanu bɛ nin bɛɛ dugukolo jukɔrɔ a dɔw la yɛrɛ i tɛ taa hali dugukolo yɔrɔ jan i bɛ sanu sɔrɔ yen o ye Ala ka sɔn ye donc maintenant o sanu ninnu bɛ bɔ la a ka ca ni san 100 bi halisa mine belebeleba dɔ sigilen bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma Siama mine la mine de Siama o sigilen bɛ Furu donc maintenant olu yɛrɛ bɛ exploitation na a ka ca ni san 30 ye donc kuma tɛ damabaarakɛlaw ma olu bɛ yen a ka ca ni san 200 ye damabaara bɛ kɛ o yɔrɔ ninnu na an b'a fɔ o ma Mali sud a bɛ fɔ o ma or min bɛ bɔ l'or de Bouré a bɛ fɔ o ma ten donc maintenant de Sikaso ka na Yanfolila ka na Kalana fanfɛla na ka na hali Morila ka yɛlɛ fo Joyila fanfɛla la ka na Morila olu bɛɛ Mali sud de n'i bɔra Joyila ka bɔ Masigi ka taa i bɛna Morila Sanso donc olu bɛɛ Mali sud de ka na Kɔlɔnjɛba fanfɛla ninnu na o bɛɛ Kajana ninnu olu bɛɛ Mali sud de wa o zone ninnu bɛɛ la damabaara bɛ kɛ depuis san 100 ni kɔ donc n'i bɔra yen n'i nana Mali west o b'a daminɛ Kangaba fanfɛla la ka yɛlɛn ka taa Keɲeba fo ka taa Sénégal frontière la yen bɛɛ fana ye yen zone bɛɛ sanu de bɛ yen ka caya i bɛ dugukolo i t'a sen ka se yɔrɔ jan yɛrɛ i bɛ bɔgɔ min cɛ an ye siɲɛ kelen kɛ Keɲeba san dɔ la voilà i bɛ an y'a ye k'a fɔ yenkaw ka baara yɛrɛ caman bɛɛ ye sanu ye n'i ye Kangaba fanfɛla ninnu lajɛ ka taa jusqu'à Keɲeba couloir dɔ bɛ yen baara wɛrɛ t'olu la ni sanu bɔ tɛ a sababu la fɔ ko maninka yɛrɛ dɔnnen don ni sanu bɔ de ye parce que wagati dɔ la sanu i b'a dɔn san ye kalo 12 ye samiya ye kalo 4 ye kalo 8 tɔ min bɛ to i bɛ taa sɔrɔ sɛnɛkɛla bɛ taa damabaara kɛ donc ce qui fait que i bɛ taa zone bɛɛ sɔrɔ a bɛɛ damabarakɛla o ye Mali sud Mali ouest sabanan na an bɛ kɔsani na o ma janya o ye Mali nord ye an nana ye Intellit ka bɔ Gawo fan fɛ ka taa fo Kidal yɔrɔ dɔ Mali kɔgɔdugu yan fan ye sa voilà Mali nord o kɔgɔdugu yan fan i b'a ye damabaara fana bɛ ka baara
sanu bo yoro fana sanu bo yoro fana la Jibril Diallo an b'a fɔ ko ye cɛncɛn ma yɔrɔ ye sanu bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ sanu bɛ o ye géologie ka fɛn do sanu modèle suguya tɛ kelen sanu dɔ bɛ o bɛ sɔrɔ bɔgɔ de la sanu dɔ bɛ o bɛ sɔrɔ fara de la an b'a fɔ ma filon ale nɔrɔlen très généralement i bɛ taa sɔrɔ ale nɔrɔlen don fara jɛman de la donc ale sanu sɔrɔ cogo ni dɔ in sanu sɔrɔ cogo tɛ kelen ye i y'a faamu o de y'a différence ye voilà mais maintenant ni ye Sikaso fanfɛla ninnu ta k'a lajɛ olu sanu bɛ bɔ bɔgɔ de la i bɛ bɔgɔ ta k'a ko i bɛ taa sanu sɔrɔ a la Keɲeba fanfɛla ninnu i bɛ bɔgɔ ta k'a ko i bɛ taa sanu sɔrɔ a la bon filon min n'an b'a fɔ ma ko quartz ni sanu bɛ se ka ye o fana la o partie dɔ bɛ Keɲeba fanfɛla la mais a man ca kosɛbɛ mais o de ka ca nord fanfɛla la kosɛbɛ o de y'a différence ye o de b'a to u ka sanu a bɔcogo sanu min bɛ bɔ Keɲeba fanfɛla la o bɔli sɔngɔ ka nɔgɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ min bɛ bɔ nord la parce que f'i ka fara in ta k'a ci k'a mugumugu ka sɔrɔ ka sanu bɔ a la bon alors que min bɛ bɔ Keɲeba fanfɛla na sanu bɛ bɔgɔmugu de la i bɛ bɔgɔmugu in de ta i b'a ko karasɛri la n'i y'a ko i b'i ka sanu sɔrɔ a kɔnɔ bon i t'a sɔrɔ bɔgɔ tɔni kelen o tɔni kelen ni e ye sanu garamu kelen sɔrɔ a la o ye kelen fɛn ye oui bɔgɔ tɔni kelen sanu n'i y'a garamu kelen sɔrɔ a la o ye kelen nafolotigi ye oui donc pour te dire sanu nafa de ka bon bi diɲɛ kɔnɔ bon n b'o expliquer pourquoi aussi ne min yɛrɛ ɲininko la n ko Jibril Diallo an y'a ye diɲɛ nin waati laban ne tɛ sanu i tun b'a ye filamusow nun na k'a ye sanu tun bɛ ye musokɔrɔbaw bolo nka ka sanu kɛ tunufɛn ka tila ka na a sɔngɔ kɛ dantɛmɛ tantɔ diɲɛ kɔnɔ mun de nana n'o ye sanu kɔni k'a ye mɔgɔ bolo bilen kɔni o ɲɛ bɛ fɔ mɔgɔ ma sa dɛ mun ye sanu valeur bonya tantɔ de min b'o kɛ au fait anw yɛrɛ tun bɛ nin bɔ a mɛnna sanu bɔ a mɛnna mais anw yɛrɛ t'a nafa dɔn o de kɛra anw ka problème ye o anw b'a cɛ ka taa di tubabuw ma mais sanu yɛrɛ nafa ye min ye an ka dɔnnibagaw m'a suivi k'a ɲɛɲini k'a dɔn e ko anw ma sani kɛ parilan dɔrɔn ye alors que sanu filɛ an bɛ se k'a fɔ commerce yɛrɛ daminɛna ni sanu de ye jago daminɛna ni sanu de ye jago yɛrɛ base diɲɛ kɔnɔ a sigilen bɛ sanu de kan jago ɲɛnamayali daminɛna ni sanu a daminɛna ni sanu de ye dollar jusqu'en 71 $1 équivalent de tun b'a la sanu na c'est pour cela américains y'o faamu très longtemps américains ka réserve olu ka banque il y a 8000 et quelques tonnes de l'or diɲɛ bɛɛ sanu min b'olu bolo réserve la a tɛ diɲɛ mɔgɔ si bolo o de y'a kɛ dollar ye fanga sɔrɔ diɲɛ monnaie bɛɛ kan o de y'a to dollar ka girin a ye fanga sɔrɔ diɲɛ monnaie bɛɛ nafolo mandiba diɲɛ kunna voilà parce que i bɛ se ka sanni kɛ n'a ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ o sɔrɔla sanu de fɛ 71 de Nixon ye dollar bɔ sanu na k'a gulon pétrole la a y'a sɔrɔ o ye pétrole fana quantité ba découverte kɛ c'est pour la i b'a ye sanu prix gulonnen don dollar de la toujours an b'a fɔ a ma ko once d'or l'once d'or une once d'or c'est 31,1 grammes o bɛ calcul des règles de 3 de kɛ ka sɔrɔ ka gramme kelen prix f'i ye o prix fana o sigilen bɛ Londres de o prix bɛ fixé Londres de LBME donc c'est pour te dire que sanu nafama fɔlɔ ye min ye o ye banque ye les banques centrales olu de b'a san k'a bila u ka banque kɔnɔ comme réserve comme valeur de refuge comme devise i tɛ se ka monnaie créer ka sɔrɔ sanu réserve t'i bolo a tɛ se ka kɛ parce que tu sais pourquoi ne bɛ taa sanni kɛ kɛnɛma i ka wari c'est comme a bɛ converti k'a kɛ sanu de ye sisan i bɛ taa o de sanni kɛ kɛnɛma bon pour que i ka sanni kɛ fo i ka banque kɔnɔ garantie dɔ de ka kɛ yen k'a fɔ ko nin sanu hakɛ b'an bolo yan c'est pour la i bɛ diɲɛ jamana fɛn fɛn ta fɛn o fɛn b'a ka monnaie créer sanu réserve de b'a bolo bon plus i ka sanu réserve bɛ bonya plus i ka monnaie bɛ girinya a kɔ sɛbɛnnen don fɛn dɔ de la parce que par exemple hali ni an k'a kɛ CFA yɛrɛ ka dabila yan ne bɛ taa sanni kɛ ne taara ni sanu ye Makan n b'a falen ka n ka sanni bɛɛ kɛ o ye tiɲɛ n'est-ce pas ni n taara n'a ye États-Unis n b'a falen ka n ka sanni bɛɛ kɛ
nin taara n'a ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ sanu bɛ minɛ o bɛ fɛn min na o ye sanu ni jama ye ani pétrole ni gazi olu hali n'i taara n'olu nature diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ san a tɛ gala i bolo bon sanu y'o base fɔlɔ ye c'est à dire monnaie économie yɛrɛ sigilan dɔ ye sanu de ye a kɔsɛmɛ yiri le commerce international du monde c'est basé sur l'or a kɔsɛmɛnen don sanu de kan i y'a faamu o y'a nafama fɔlɔba ye c'est pour cela banque centrale fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ sanu san k'a stock ka banque la n'i ye classement jateminɛ pays minnu réserve d'or b'u bolo diɲɛ bɛɛ minnu ta ka girin ni diɲɛ bɛɛ n'i y'a ta i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ de fana ka monnaie ka girin ni diɲɛ bɛɛ ta ye o bɛ daminɛ États-Unis na premier producteur première grande réserve d'or 8100 et quelques tonnes o de b'u bolo u ka banque kɔnɔ ni États-Unis bɔra yen fɛn de bɛ na Allemagne et pourtant Allemagne damadenkɛ kelen tɛ yen mais taa Allemagne ka économie lajɛ Allemagne de ka économie ka girin ni Europe économie bɛɛ ye euro yɛrɛ sirilen don Allemagne ka économie de la parce que réserve sanu réserve mun b'u bolo ni États-Unis bɔra a tɛ diɲɛ mɔgɔ si bolo oui ni Allemagne bɔra yen Italie de bɛ na Italie mana bɔ yen France de bɛ na 4e position la France a 2000 et quelques tonnes de réserve d'or dans sa banque centrale ni France bɔra yen Russie de bɛ na ni Russie bɔra yen Chine de bɛ na tu vois que c'est l'ensemble des économies mondiales minnu setigibaw olu réserve sanu réserve de b'u bolo ka banque centrale la pourquoi parce que o de b'u ka économie garantie sur le plan mondial o de b'a garantie o de b'a kɔkɔrɔma don bon ni nin t'i bolo hali n'i ye monnaie créer valeur ba tɛ k'i ka monnaie na donc c'est pour dire que sanu nafa de ka bon kosɛbɛ dans le monde économique et monétaire ni sanu t'i bolo i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ i ma nɔgɔn dɛ jamana bɛ yen n'i ye Afrique jamana fɛn fɛn n'a y'a ka monnaie dilan monnaie b'a bolo a yɛrɛ sanu b'a bɛɛ ka banque kɔnɔ comme réserve ni Afrique yɛrɛ ta Algérie ye premier Nigeria Afrique du Sud olu bɛɛ réserve b'u bɛɛ bolo réserve d'or b'u bɛɛ bolo mais pourtant ni ye Mali ta k'a lajɛ 3e producteur en Afrique a ka ca ni san 20 mais le Mali n'a même pas un gramme de réserve mun nana n'o ye Djibril Diallo an tila ka don o kɔnɔna la donc maintenant sanu nafama filanan ye min ye o ye l'électronique diɲɛ appareil ma fɛn minnu bɛ dilan diɲɛ appareil ma fɛn tɛ dilan ni sanu t'a kɔnɔ a tɛ téléphone minnu filɛ an bolo nin ye téléphone sanu de b'a kɔnɔ ni sanu t'a kɔnɔ a tɛ marché ni téléphone kelen i bɛ télé ta télé tɛ diɲɛ kɔnɔ ko sanu morceau tɛ min kɔnɔ jabarani min ni mɔgɔw sigilen filɛ k'a filɛ mɔgɔw sigilen bɛ k'a lajɛ sanu morceau b'a kɔnɔ Djibril Diallo an kana taa an ka télé ci ka woloma ni sanu dɔ b'a la ni bɔbɔ dɔ bɛ k'a lamɛn ou bien numukɛnin dɔ o kana na taa ka télé démonter ko ne ko sanu min b'a kɔnɔ a man ca mais a mago bɛ sanu fitinin na on appelle ça une composante électronique c'est la composante électronique la plus recherchée dans le monde sanu ah oui satellite min bɛ bila min bɛ aw ka ja bila sanu de bɛ kɛ k'a dilan i y'a faamu appareil électronique avion o hali médecine appareil fɛn fɛn bɛ yen sanu morceau b'a bɛɛ kɔnɔ mobili o avion o a tableau de bord électronique kɔni a tɛ taa ni sanu tɛ terrain min bɛ boli ordinateur wo sanu bɛ nin bɛɛ lajɛlen na sanu dɔɔni bɛ sɔrɔ dɔɔni b'a bɛɛ diɲɛ mansimafɛn bɛɛ la a bɛɛ donc ce qui fait que diɲɛ kɔnɔ san o san téléphone min bɛ dilan c'est plus de 2 milliards de téléphones diɲɛ kɔnɔ san o san o 2 milliards de téléphones sanu min bɛ don o kɔnɔ i bɛna o quantité bɔ min télé min bɛ dilan diɲɛ kɔnɔ san o san a ka ca ni 2 milliards ye ordinateur min bɛ dilan a ka ca ni 2 milliards ye mobili min bɛ dilan avion min bɛ dilan satellite donc c'est pour te dire électronique yɛrɛ base ye sanu ye o de y'a to girinkɛn b'a kan an tun m'a dɔn an kɔnɔ n ko masirina n ko b'a don tulo la walima o y'o de kɛ k'anw na tromper o hali jama filɛ nin ye
Ouais, n'a pas jamais parlé de l'année, alors que c'est pas vrai. Ni diamant a été pétrole d'ingacé. Eh? C'est ça. Diamant de béka pétrole d'ingacé. Diamant morceau. Ou bas do. On va faire un coup de trépan. On devait faire pétrole d'ingacé. Ni diamant morceau, tu voulais faire pétrole d'ingacé. Mais ni on y est, Franck Diamant, on voulait vraiment de boulot clos. Il paraît n'a pas bien bouillant. Djibril Diallo et Téléniata flebo boulot maldum et boulot picos. On a donc à fond. Alliance son féminin. Djibril Diallo, nous me fait une inga. Mais ma toi là-bas, en affaire sabana, il d'assiroma. Et par là on est. Il va en coupe du monde ta médaille. On a besoin de médaille d'or, n'est-ce pas? Non, tu voulais être champion. Médaille d'or de Vedima. Donc médaille ni par lequel nous nous basé sans nous. Bon, c'est pour cela Dubaï a développé Kosovo. À fond le souk mondial de l'or au Dubaï. Mais Dubaï est un grand client de Dubaï. Non, Dubaï n'est pas un pays producteur de l'or. Au cas où be Franfin Jamana au cas où trafiquer les kasuka dugula au bout de sang. Djibril Diallo nga ñoko fam ñu yoro la am ta sanu sana Dubai am ta sanu sana Dubai sanu dingate Dubai ali kele Dubai tal gram kelen produit sangono Dubai ga sanu fan fa be abe sanu meno sana Franfin Jamana au fait donc nous sans bijoutier au boulé au ba glan nous a glan on reka muso wet la kata sanu sana ne kana nae an rega fem boli o ite aywa sika soko ka hakato sika soko ka pono tergo ya kana pono tergo an rega fem boli o se ngitara we an rega ka avion ta ka ta hôtel ta ka ta jigie ka ka to sangana no tukuni et peut-être 10 fois le prix wa on rega sanwe c'est pour la sika soko ka exemple di ma mene brana ka do msaka fo c'est ça ka e ta pomme de terre frais et c'est ngitara we friti sangana itaro ka foko pomme de terre frité be ka pomme de terre là onyo na de do donc femme bon on fait en bas check ata do luma oluba tra mais o te sanu dron mais ala nga ko tombe te on e verser mi mela nga bore ka ngono ko stade kori kilengele kori c'est la même chose oluba na en matière première ça ou ta transformer katla ka fera on rema am to verser ça am to tantuni da gelen chien comme chien mougan prix là sans savoir que et verser mini t-shirt mi flane ne là c'est que ni sourci bora an ko ton sanene de là bon obeto na sanu fana bo to ka kele de là bon maintenant nanga mo ya chekata di na duba et puis mi daga juna be obtana britide la brité juma sanu fana na folo ma fana fana be sanu accompagner a forma de zinc, cuivre, palladium, platine. Nous avons bien la formation et même faire avec sanu qu'on a là. Pour que les sanu faire, fika la jaya, on peut faire raffiner. Ni ba raffiner, ebe nous be boire là. Bon, nous fana boito là, nous fana na formation. Nous fana be faire adama. Nous fana be faire adama. Fana ne warjeta sisa, warjeta be boisson de là. Abe faire adama de. Anga bijoutier be avion ta kata warjeta san Dubai. Donc c'est pour te dire maje chamamba on a parce que ama yini kani si famu on a nous si donner nga Djibril Diallo ne bi fe yoni angata singala fiya bola ka nyini ngali kilingi la rapidement mali dugu jukoro nan folo aka ja sanure ha ke donner do estimation na ka fo ni toni hake de dashile me mali dugukolo jukoro la est-ce que vous donnez no mali donner mais hatli mo be sa prévision do fo ka fo on y a bisi ka fo ni quantité de mali kono donc jusqu'à 800 tonnes 800 tonnes tonnes kemeshiki ko de baba anga du sanuna o sanu doron mais o hakilna ta de fore calculer réalité ka ira ka fo ni quantité de be mais anga la dala mo do fana be olu ba ira na ka fo sanu ya tseka ba mali re sanu tseka ba et depuis l'histoire de Ouagadougou ça mi kuntigara ni sanu tumbala on en a bien kenya ba fan fala indela boye anga chokoroba we kuma minum fo min tarkel minum fo mais souvent on rêve dans là parce que abe boy ya kachani sanke mama ba
en retard amna ban tuma mina mais sena ka ban an kan ka fɛrɛ de kɛ a bɛ kan ka nafa jumɛn a kan nafa cogo parce que an bɔra ka min fɔ sisan n'a fɔra an b'a cɛ ka taa di arabuw ma an bɛ tila ka avion ta ka taa sa i b'a dɔn nafa ka dɔgɔ mais par contre Jibril Jalo ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali min tugu la dɔrɔn o de ye Mali yɛrɛ n'a ka sanuko bɛ cogo jumɛn na bi sanu bɛ ka bɔ Mali kɔnɔ bi a bɛ ka malidenw nafa wa Mali sanuko bɛ cogo jumɛn na bi ni Ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na an ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛnɛ kan a k'an sɔni يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما أموال الهوى يما أموالية folini waliɲuman dɔw ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an seginna ka na an ka jɛmukan kɔnɔ sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɔfɛ a bɛ ka jɛmukan filɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a fɔ ma faso jɔ kɛnɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamanaba ma ni o ba maliba ye a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na ni ka i jɔ tintin sanfɛ o kama an bɛ to ka wele bila maa hakili juru canenenw ma cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan min bɛ se k'a to an ka se ka kuma jamana yɛrɛ kun kan ko kɔrɔfɔ ka walima secteur o secteur bɛ yen nɔ k'a bɛ jamana kɔnɔdenw munafa an ka se k'a da dɔ la bi masala bɛ ka boli fɛn min kan o de ye Mali yɛrɛ dugu jukɔrɔ nafolo ye a ka ja sanu b'o la ka taa se u n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma o ɲɛdɔnba bɛ anw ka jamana kɔnɔ min ye jɛkulu yɛrɛ dɔ ɲɛmɔgɔ ye a ka ja ka taa se a ka ɲininiw n'a ka wulikajɔw fanga ka bɔ o kisa kan n'o ye Jibril Jalo ye an ye a wele ka na bi an n'ale de bɛ baro la baro kun fɔlɔ n b'a jigiya k'a fɔ o nafa bonyana aw kan kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ jɛmukan waati filanan kɛnɛ kan Jibril Jalo ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ Mali yɛrɛ dugu jukɔrɔ nafolo ani Mali yɛrɛ bɛ cogo jumɛn na bi Mali bɛ k'a tɔnɔ bɔ wa a kisa bɛ cogo jumɛn na bi an bɛ don min na i ko bi e min ye a ɲininikɛlaba ye wa i b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon n'i ko Mali dugu jukɔrɔ nafolo ma ko an kumana sanu kan Mali bɛ sanu dɔ bɔ ka caya kosɛbɛ ka tɛmɛ dugu jukɔrɔ nafolo ma fɛn tɔw kan an bɛ se k'a fɔ sanu ye kɔri place min na la a bɛ san 5 bɔ jamana bɛ min sɔrɔ sanu na a t'a sɔrɔ diɲɛ fɛn foyi la Mali la bi Mali budget national a un tiers sigilen bɛ sanu de kan a bɛ wari min sɔrɔ sanu na les grandes mines olu bɛ wari min sara jamana ye taxes ni impôts o ka ca ni 500 milliards ye bon san dɔw la 450 milliards wagati dɔw la 500 milliards donc c'est pour dire que sanu de bɛ fɛn lase jamana ma foyi tɛ min lase jamana ma ka tɛmɛ sanu kan bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na donc c'est le premier produit d'exportation du Mali o ye sanu ye kɔri place min na la sanu de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la Mali ka fɛn minnu bɛ bɔ ka taa feere diɲɛ fan wɛrɛ fɛ sanu de y'o fɔlɔ ye an bɛ min sɔrɔ sanu de la an t'o sɔrɔ fɛn foyi la an bɛ min exporter parce que Mali tun dɔnnen don exportation na an bɛ taa fɛn minnu feere kɛnɛma an ka importation de ka bon mais an bɛ taa fɛn minnu feere kɛnɛma o tun ye coton de ye kosɛbɛ hali sisan coton fanga b'a la an bɛ t'o de feere kɛnɛma bon sisan an bɛ sanu min feere kɛnɛma o fanga ka girin an bɛ min sɔrɔ o la o fanga ka girin ka tɛmɛ coton ta kan c'est pour dire que jɔyɔrɔba de bɛ sanu na n'i y'a ye gouvernement bɛ fonctionnaires sara a bɛ dépenses kɛ a bɛ exonération kɛ c'est parce que a bɛ nafolo sɔrɔ sanu na donc c'est pour dire que sanu jɔyɔrɔba de b'a la Mali économie nationale la bon c'est pour la n b'a mɛn mɔgɔw da l'or ne brille pas pour les Maliens an bɛ se k'o kuma fɔ mais l'or brille pour l'État malien parce que ko bɛ se ka plus de 500 milliards la s'i ma moi je pense pas bɛɛ bɛ se k'a fɔ ko l'or ne brille pas mais madala ne kan ka se k'o fɔ c'est pas wari miliyari kɛmɛ duuru i b'o sɔrɔ fɛn o fɛn la i b'a se k'a fɔ ko ça brille pas pour toi mais peut-être sigidala mɔgɔ minnu a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na olu t'a taarasi ye donc olu b'a ko l'or ne brille pas pour les Maliens ni yɛrɛ da tun bɛna se o ma sa Jibril Jalo san dɔ la Ala ye garisɛgɛ di an yɛrɛ taara Kɛɲɛba n taara sɔrɔ Kɛɲɛba a donni kama wulikajɔba tun bɛ yen u ka kuranko gɛlɛya tun b'o kan
Kenyaba bɛ se ka tile 3 kɛ ka sɔrɔ courant tɛ yen société dɔ de tun bɛ panneau soleil o tun bɛ courant di Kenyabakaw ma Kenyaba courant tɛ yen ji tɛ yen a don kama mouvement ba kɛra lamaga min yɛrɛ kɛra ne yɛrɛ sigira a lamaga jama cɛla marche ba kɛra Kenyaba doni kama nka dɔw y'a jira k'a fɔ Kenyaba seul à l'époque regroupe 3 mines d'or wa mine d'or kelen-kelen na a kelen bɛ se ka courant di Kenyaba ma 24 heures sur 24 nka Kenyaba tɛ k'o tɔnɔbɔ mun de bɛ na n'o ye anw ka jamana kɔnɔ sigidaw tɛ sanu bɔ walima dugu jukɔrɔ nafolo tɔnɔbɔ anw ka jamana kɔnɔ mun bɛ na n'o ye. Oui, parce que jamana min jɔ a jɔyɔrɔ la bon wari min fana bɛ di certainement wari ninnu tɛ taa taasira fɛ sinon ni minnu bɛ sigiyɔrɔ la minnu bɛ wari dɔ sara jamana in n'a fɔ ma ko patente ne yɛrɛ siɲɛ dɔ la an yɛrɛ minnu critiquer k'a fɔ comment se fait-il que u ka sigida la hali l'eau potable ji jɛlen tɛ sɔrɔ yen ji sanuma oui Jibril Jalo i tun bɛ ka a ɲɛfɔ k'a fɔ dugu dɔ de la k'i wele walima mine dɔ de la k'i wele ka ɲɛfɔli kɛ u ka dugu jukɔrɔ nafolo n'a bɔra sigida bɛ se ka min sɔrɔ a la ji sanuman ko ta i tun bɛ k'i da dɔ la ka ɲɛfɔ. Effectivement c'est pour dire que an yɛrɛ minnu critiquer k'a fɔ u bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na i ka taa sɔrɔ k'a fɔ olu yɛrɛ tɛ ji jɛlen sɔrɔ forage dɔ ta a yɔrɔ dɔw la ji jɛlen tɛ kurantigɛw bɛ yen bon minnu dɔw k'an ma jamana bɛ min imposer olu kunna olu b'o sara jamana ye donc a tɔ o t'olu ka baara ye k'a fɔ k'olu bɛna siraba dilan u bɛna courant di o t'olu ka baara ye mais o bɛ se ka dépend collaboration kɔnɔna la u bɛ se ka olu kɛ sigidala mɔgɔw ye parce que plan dɔ bɛ yen sani ka min sigi a fɔ ma ko plan de développement communautaire o ye minnu bɛ layidu dɔw ta sigidala mɔgɔw ye sani a ka baara daminɛ k'a fɔ a bɛ nin k'u ye a bɛ nin k'u ye a bɛ nin k'u ye bon n'a bɔra o kɔnɔna la o layidu in kɔnɔna la a diyagoyalen t'u kan u ka fɛn wɛrɛ kɛ n'u y'a kɛ c'est que u y'a b'u yɛrɛ la k'a kɛ bon maintenant u bɛ wari dɔ sara mairie ye u bɛ baara kɛ sigida minnu mairie la a fɔ ma ko patente ni ma ko min dɔ de la ka ne wele u ka preuve yira la o ye min sara Kenyaba mairie ye a ka ca ni 1 milliard 200 millions ye san kɔnɔ 1 milliard 200 millions o ye mine kelen dɔrɔn ye tu t'imagines 1 milliard gansan o bɛ se ka forage joli sɛnɛ a ka ca ni forage 20 a ka ca ni forage 50 ye ça permet ka forage kɛ hali village fɛn fɛn bɛ yen ka forage kɛ ka d'u bɛɛ ma mais malheureusement ni wari nana jamana l'État a une caisse unique olu fana t'a di mairie main à main ma olu b'a bila impôt ka compte de kɔnɔna la i y'a faamu mais impôt de a dɔ bɛ dɔ la a tɛ se maire ma a tɛ se maire ma souvent mɔgɔw yɛrɛ bɛ jigin maire la ka sɔrɔ wari ma di maire ma wari sɔrɔ mais min ninnu kɔni b'a sara jamana ye mais maintenant n'olu y'a sara jamana ye caisse unique de bɛ yen ni wari in jiginna o kɔnɔ impôt b'a transférer trésor public ma mais maintenant sariya dɔ de fana bɛ yen a bɛ fɔ sigida la maire ɲɛna plan dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko PDSEC plan de développement économique social et communautaire c'est à dire wari jɛ tɛ ta ka di maire ma maire bɛ projet de monter k'a fɔ a n bɛna dɔgɔtɔrɔso jɔ n bɛna ekɔliso jɔ a plan d'investissement fila wari kan ka bɛn nin ma olu b'o projet kɛ projet de développement PDSEC u b'o bila ka taa trésor public la trésor bɛ wari la segin ka na bila mairie ka compte la mais mairie caman tɛ nin de kalama donc olu sigilen bɛ tigɛ a bɛ k'olu kɔnɔ ko wari jɛ de kan ka don wari jɛ tɛ d'i ma o tɛ kɛ dɛ i bɛ projet de monter projet in i b'a bila ka taa État fɛ yen trésor la État fana b'a étudier ok i ye plan min kɛ parce que aw ka wari de don aw ka wari don aw ka wari in bilalen bɛ aw ta de ye nin ye mais jamana bɛ se ka utiliser n'aw ma réclamer n'aw ma réclamer jamana b'a utiliser o bon ni majɛba de bɛ kɛ sigida dɔw caman mais mɔgɔw bɛ maire bisigiya ka sɔrɔ en réalité maire ma wari dun mais maire de t'a ɲɛdɔn ɲɛdɔnbaliya bɛ na ni sigida ka tɔɔrɔ ye ni sigida ka gɛlɛya ye ka aw ɲɔgɔn accuser a fɔ ko min fana ma ka baara kɛ ka sɔrɔ min y'a ka wari sara bon alors que ni nin tun ɲɛdɔnnen don ka ɲɛ sigida b'a nafa sɔrɔ mairie b'a nafa sɔrɔ i y'a faamu donc ni majɛw de bɛ yen mais sinon min ninnu bɛ wari sara bon Kenyaba yɛrɛ b'a jateminɛ Kenyaba kelen yɛrɛ kɔnɔna la mine 5 de bɛ yen oui mine 5 mine 2 yɛrɛ bɛ yen Kenyaba cercle kɔnɔna la
Donc, mine flyer B, c'est les deux, parmi les 5 plus grandes mines d'Afrique. Flabé ou Kenyaba. D'Afrique, alors. Farafina Bemou, Damatinga Bamun, Dika Boni, Abbé. Farafina Bay, à Flabé Kenyaba. Flabé Kenyaba. Flabé Kenyaba. Est-ce qu'il y a? Donc, Ibn Aye, Sigida Fana, et Mère Nounou Massé Kouka, intérêt ou Tanyado. Parce que Sigida nous sommes. Kataï Kenyaba, oui, au Dekuno, parce qu'il y a d'un baliado, Nyamele. C'est pour cela qu'il faut que moi, je viens baro barake kanya yini kado. C'est pas parce que atigi volonté talade. C'est pas parce que fana ngania juguba lade. Atanya donde. Bon maintenant ni meru bo nyedo. War mi me bla. Mairie de tado, jamana mangante ka utiliser. Al ni jamana a utiliser ni mairie a réclamer. War mbe sengana di mairie ba. Jagoya mairie de tado. Wari blale me mais ni wari blale no était ka réclamer était ka projet monter ça veut dire que mo te wari na jamana fana ba ta ba utiliser ma khorote ko jamana ta do mais ni ma sera mani a réclamer jamana ba obliger disposition ne ba mairie do après jamana war la segi mais a mer do tara kasola parce que jamana kele nga wari na segi oui projet mi monter ko wari me do asra fa wari mata asra fa akara sababu do tara kasola parce que mi mo ke do fana ba wari nu utiliser ka ke politique tasra akla kana ni kololo badi bo sisa code minier courant mimbe o e fere soronina o ko fond de développement communautaire désormais à table Amérique boloka commission do de be o de na fond gérer o ni mairie be jaka baraka nyo fa donc fond yo le kata état ka jignela fond spécial ale ka compte be daire donc maintenant wari mana jigi wari nda doneno donc wari mbeta ka utiliser ka do sigida ka développement fami sera ko yo fami jiko yo fami courant ko yo wari mese ka ni bayana bo sinon Kenyaba mi be mi soro 100 ans kon nala atuma permettre ka centrale solaire di Kenyaba ma centrale solaire Kenyaba bet me courant soro fou falaki à cause de la centrale solaire mais ni warte ta srafe ata investissement jago ya wa plein Kenyaba dugu misani fin fait mbe a bet me se ka jijelen soro mais malheureusement donne à Queen Dombalia bon minu fana kan ko assister no chambre de mine olu fana mu jojo la olu era ka mandat bana depuis 2016 sans chegi ils sont là-bas illégalement ama fallait on era wili ka joke ka décès ka ministre alerté ka décès tama mena shishima bo finalement on era ko ni domina na la ke obeta domina chambre de mine ba no la sans chegi manana baneno sans chegi ministre fin fait temina beba kalama al 600 ou be manda ou Amadou Keita ta kalama ministre de mine mimbe akanga itse ka ministre kita kalama parce que ni mabo kalama amini ngale ke ministre da jogu njume parce que ni nana information be kanga dima conseil technique bi bololu ba kalama donc nous sommes matchés de nous le faisons tout nous tu as un rôle joué gagné c'est que nous mais n'a pas sur nous fait mais nous n'avons pas là mais chambre de mine mandaté sans chèque ou c'est que les été falaki donc nous n'avons pas matché de bon maintenant nous chambre B c'est un centrale solaire bolo era bolo bolo era beaucoup courant produit era bon maintenant EDM ka contrat a permettre au ka courant takana di Kenyaba ma fou ou tu sais ka non EDM ka contrat de be Amader ka contrat be et mo ga war sara société do lui investissement ne tara ke ta courant takana di nunu ma fou c'est comme société sabotée et nous le fana awla ka fala wili nyona de donc société tenazna sont jamais min ka courant takaba di nunu ma fou au problème fana be donc ko ingele ka cha agela ka cha de mais gela in be nya don balia ni communication balia est-ce que tu vois sinon ni ko into nya dona il y a 10 ans Kenyaba me war mi soro patenti là min non fait ça va sur Kenyaba centrale solaire sigira min ba to courant me Kenyaba non ma sur Kenyaba sanu soro ay courant soro ay sanu soro ay golso soro ay docteur soro ay sraba adobe dollar Kenyaba ka ret ni frake ba mako ni frake ba mako parce que ababe soro yere fe même mi meninke parce que un contrat uniforme à glanto au mai bon minu fana be bla kuna chama buga intérêt personnel de défense ka sigira to yi o de bina na ma je sinon ni sanu bora be to la e ki jamana ba ta soro sigira ba ta soro
i bɛna ye maliyɛn si t'i plaigner bilen mais n'a fɔra damantigi ninnu olu bɛ wari de di jamana ma mais jamana tɛ kɔma segin kɛ localité minnu bɛ yen ka se parce que o devoir bɛ maire de bolo mais ni maire t'a ɲɛdɔn a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye. Jibril Jalo, o y'a kɔlɔlɔ dɔ ye. Mali bɛ se ka kɛ Dubaï ɲɔgɔn ye wa ka sanu sugu sigi an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ maaw kana sanu san an yɛrɛ fɛ o bɛ se ka kɛ wa? A bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ yɛrɛ de o bɛ kɛ ni fɛɛrɛ min ye d'abord i b'a interdit fɔlɔ Mali sanu kana bɔ ka sɔrɔ a ma raffiner raffineli kɔrɔ k'a lasanuya i yɛrɛ fɛ yan n'o kɛra sous-produit minnu tun ye minnu f'i ye min ye dɛnɛ ye min ye warijɛ ye min ye palladium ni olu bɛɛ tun bɛ to yan et puis ni sanu bɛ bɔ fana jamana b'a dɔn quantité réelle min bɔra kilo kelen o kilo kelen hali ni jamana ye 20,000 de sɔrɔ a kan a bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ miliyariw de sɔrɔ o sanu exportation na a bɛ kɛ sababu ye jamana b'a dɔn fana damabaarakɛlaw ka production joli de don réellement ça permet de lutter damanda minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ parce que olu bɛɛ ka sanu de bɛ fara ɲɔgɔn kan comptoir ninnu na ka taa n'a ye Dubaï bon maintenant ni jamana ye fɛɛrɛ kɛ k'o interdit sisan raffinerie bɔ anw fɛ yan k'a confier olu la jamana yɛrɛ ni olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ok désormais Mali sanu tɛ bɔ bilen ka sɔrɔ a ma raffiner bon maintenant comme ça mine belebeleba ninnu b'u plaigner k'a fɔ k'an ka raffinerie minnu b'an fɛ yan ko n'o capacité t'olu la k'olu ka sanu produit o tɛ problème mais an ka daminɛ damanda la fɔlɔ n'an y'a daminɛ damanda la n'an tilala o la an bɛ raffinerie ɲini a bɛ se ka kɛ Rusilakaw ye a bɛ se ka kɛ Chinoislakaw ye a bɛ se ka kɛ Indien ye an n'olu k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka raffinerie belebele sigi Mali kɔnɔ yan désormais Mali sanu gramme 1 kana bɔ ka sɔrɔ a ma lajɛya Mali kɔnɔ yan n'o kɛra i bɛna ye ɲamɛ en réalité le Mali est le premier producteur de l'or en Afrique an bɛ chiffre fɛn fɛn fɔ ni chiffre in si jɛlen tɛ mais ni don min na n'an ye nin bila en place i bɛna ye Mali bɛ kɛ sanu premier producteur de l'or en Afrique n'o kɛra sisan mɔgɔ ninnu u yɛrɛ bɛna olu de bɛna avion ta sisan ka na sanu san anw fɛ yan dɔ bɛ fara an ka pankurunjigi kɛnɛ bien sûr parce que an tɛna taa a non raffinelen feere aw ma bilen o y'o bannen ye o y'o bannen ye donc olu de bɛna avion ta sisan ka na jigin anw fɛ yan donc maintenant n'o kɛra an ka bijoutier minnu fana bɛ yan f'an k'olu fana an k'olu don ba la k'olu fana bila ka taa formation ɲɛnamaw kɛ ka sugu belebele dɔ dilan u ye min b'a to min bɛ dilan Dubaï o ɲɔgɔnna ka dilan anw fɛ yan n'o kɛra sisan i b'a ye sous région in bɛɛ bɛna sanu san Mali kɔnɔ yan internationalement bɛɛ bɛna sanu san Mali kɔnɔ yan o de senfɛ an bɛna ye ko l'or brille pour les Maliens filanan ye min ye c'est que sanu n'a gestion ɲana jamana yɛrɛ k'i impliquer a la kosɛbɛ an yɛrɛ ka jate la sanu bɛ se ka min d'an ma san kɔnɔ a bɛ 5 000 milliards bɔ an ka jate la 1000 milliards 5 000 milliards ba duuru voilà ni jamana sera ka organiser ka ɲɛ an bɛ se k'o sɔrɔ a la san kɔnɔ bon normalement an ka jate la o 5 000 milliards n'an ye 2500 o de bɛ bɛn an ka le budget national du Mali les 2500 autres milliards ɲamele an bɛ se ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ n'o ye an bɛ se ka centrale solaire sigi an bɛ se ka terrain san an bɛ se ka ICOMA lawuli an bɛ se ka usines jɔ les 2500 milliards emploi bɛ créer fan bɛɛ bɛ kɛ baara ye chômage bɛ dɔgɔya i bɛ san 2 san 3 i bɛ san 10 ko la yɔrɔ o yɔrɔ n m'a fɔ an bɛ kun Dubaï la dɛ mais an tɛ janya ɲɔgɔn na mais o bɛ dépend il faut une vision politique i ka nafolo jamanaw bɛ yen olu développera n'u ka nafolo de koyi dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ninnu i bɛ Qatar ta bi diɲɛ foyi tɛ Qatar bolo ni gazi tɛ Qatar mais bi c'est l'un des pays les plus riches au monde fɛn wɛrɛ tɛ ni gazi tɛ i bɛ Algérie ta qui est notre voisin Algérie foyi tɛ ni pétrole ni gazi tɛ foyi t'u bolo mais u y'o de don da la k'a dilan ka ɲɛ k'a organiser ka ɲɛ mais bi u b'a hɛrɛ diɲɛ fɛn bɛɛ b'u bolo mais anw farafin jamanaw excuse-moi du terme bɛ ko malédiction de b'an nɔfɛ parce que ala y'a bɛɛ di anw ma i bɛ pétrole min fɔ an bɛ pétrole min fɔ la mais pétrole bɛ Mali nord la gaz bɛ Mali nord la uranium bɛ Mali nord la lithium o mine yɛrɛ tun kan ka daminɛ nin mois in na mais a repoussera dɔɔni lithium n'an y'o don ba la an mago tɛ ka taa groupe san ka carburant k'o la k'an bɛ courant na marché o y'o ko bannen nous allons marcher sur l'énergie solaire à cause du lithium
Bibina mobile veut marcher avec les batteries de lithium ou motal carburant. Dans 10 ans, 20 ans, il va mobiliser essentiellement en Europe. Il va marcher avec les batteries à lithium. Au usine va en faire. Il va calquer ta calage. Ami mi kasimai. Mais quand vous avez un Malien métaux, ou importé qu'à Côte d'Ivoire, ou importé qu'à Sénégal. Côte d'Ivoire, gisement kelente, daman kelente ko calcaire be bomina. Ati. Mais on est beau toi. Et alors que be Mali taka laje, à partir de Djema, Nyoro, Baflabe, jusqu'à la frontière du Sénégal, il veut que l'on fait calcaire de Babela. O de bɛ kɛ ciment ye. O de bɛ kɛ ciment ye. Des milliards de tonnes. An b'o fililen to yan. Nka anw de bɛ ka taa Lomini, Abidjan ni Ka Sénégal taa mɔgɔ wɛrɛw ka fɛnw ta. Ka taa ciment maɲumanko san ka t'o san ka tila k'o feere da gɛlɛn n'an yɛrɛ fɛ yan. Alors que n'a tun produira an fɛ yan ciment tonne tɛ tɛmɛ hali 5000 6000 kan. O kama i mana dɔ ko ma ko n'i ye san 20 kɛ Mali kɔ. I bɛna sɔrɔ brousse kɔnɔnaw u bɛ bɔgɔso la cogo min. U b'o bɔgɔso kelen cogoya kelen na. San 20 walima san 30 i bɛna sɔrɔ u b'o bɔgɔso kelen cogoya kelen. Bien sûr parce que ciment se ka san. Vision tɛ o. Alors que n'i ye yɔrɔ min f'i ɲɛna à partir de Djema ka yɛlɛ ka taa Nyoro ka taa jusqu'à la frontière du Sénégal i bɛ kulu fɛn fɛn ye a tila bɛɛ ye ciment kulu de ye. Fara calcaire bɛ bɔ fara min na et puis ala sɔngɔ man ca d'un côté ninnu ye wari sɔrɔ jumɛn na. Nigeria d'un côté. D'un côté. C'est avec le calcaire. Mais si je suis Mali, on a la Jagate Nigeria. Mais il y a des Maliens qui ont milliardaires Simana. Il faut que commerçant. Et puis alors, il y a des cimenteries, mais ce n'est pas des cimenteries. Ou bien quand on est ou va faire cimenterie ou ta ciment sans emballage de caillan. C'est pas normal. Ciment correct mais carrière bibolo il ta farachi ka mugu ka yelema ka kɛ ciment o de cimenterie mais an bɛ ka minnu ye yan n tɛna tɔgɔ fɔ kɛ cimenterie tɛ dɛ c'est des commerçants donc il faut que état k'i ɲɛ yɛlɛ parce que o de fana y'an ka jamana problème ye kuma u bɛ fɔ ɲɛɲini u tɛ spécialiste u wele ka gɛrɛ u la k'a ɲɛfɔ ɲɛna qu'est-ce qui s'est passé réellement nin bɛɛ de ye jamana in sous développement an tɔ digi a kɔnɔ. Sinon, il y a des ressources qui sont la je peux dire à 90% avec Mali. Mais malheureusement, comment est Moussanita? Ni comment voir Moussani Dogo. En ressources, à nos manjas, donc, Nebolo, ces ressources-là, Mali, avec ce que Sabawé, comme Mali, Bo, Fantaya, on a là sur tous les plans. Ni ko nɛgɛ bɛ yan fer ni ko calcaire o bɛ yan ni ko uranium o bɛ yan ni ko c'est-à-dire i bɛ miiri diɲɛ nafoloma fɛn fɛn la min bɛ se ka jamana développer a bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan ni ko pétrole a bɛ yan ni ko gazi a bɛ yan. Mali misali bɛ ta i n'a fɔ Kaana ku bɛ ji la mais minɔgɔ bɛ na ɲini k'a fa. O ɲɔgɔnna don. Kɔngɔ bɛ na ɲini k'o jamana kɔnɔ. Sinon ni ye o jamana kɔnɔ den bɛ tile kɛ ka sɔrɔ a ma 200 sɔrɔ. Bien sûr i bɛ fɛn Japon ninnu lajɛ o bɛ mobili dilan ni nɛgɛ min a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn n'a bɛ bɔ an farafin jamanaw de fɛ yan i bɛ bauxite ta k'a lajɛ a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn la Guinée est la première le plus grand producteur de bauxite mais t'a lajɛ an ni la Guinée bɛɛ ye kelen farafin jamana on dirait que c'est la faute des dirigeants. C'est-à-dire dirigeants, c'est la faute de minnu nana u ma se k'a dɔn k'a fɔ n'an ye nin fɛn ninnu n'an sera a kɛcogo la a bɛ kɛ sababu ye jamana bɛɛ de bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ parce que tu t'imagines e ka se ka pétrole bɔ Mali kɔnɔ Niger tɛ nin a ta boli la anw ni Niger danfara jumɛn b'a cɛ c'est le même pays c'est presque les mêmes bassins les mêmes formations mais Côte d'Ivoire lajɛ ils produisent le pétrole mais que mɔgɔ caman t'a kalama. N'i y'a mɛn Côte d'Ivoire bɛ électricité fara ma mɔgɔ caman t'a kɔrɔ kalama la Côte d'Ivoire produit 50 000 barils par jour de pétrole olu yɛrɛ ka besoin national dɔrɔn ça dépasse pas 10 000 barils donc 20 000 barils u b'o de don électricité la k'a feere Mali Guinée Sierra Leone Burkina ainsi de suite donc voilà un peu. Ala ka ani sababa bɛɛ an bɛ i fo Jibril Jalo an b'a jigiya ka fɔ nin tɛna k'an ka baro laban ye tuma ni tuma an ni na ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma ka se ka baro in ka caya
shija mun walma kuma mun ne anda ma se ka suma pi anda bena suluma nga baro rew konnana ki fo ki wala mando ka afo lamel gelaw ni flebo bela jilena ka fo ni ala sona manina baro nyono ana to ka chaya wala sa anga jamana kungan ko krofo krengre ni ala sanu ka tasu dugu joro na fulu to ma anga se ka anda do lula ka wala wala ke ka be fo ka be wala mando ka nyini masara mani fe basiki ni kulusma ala ko sabati anga jamana kono do ko re jam ka ala ko irana ni e faso jokene merci Jibril Diallo merci beaucoup يمام ويلي الهوى يمام ويليا يمام ويلي الهوى يمام ويليا بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية